facture nana kun tɛ yan. Facture wa? Courant do wala ji de do de? Ji de do. O nana n'a ye sɔgɔmada n'a kɛ. Awɔ, a bɛ na fɔ ni Zinata cayara dɔɔni dɛ. Ne y'o de fɔ aw ye o. Aw bɛ worobinɛ dayɛlɛ k'a bila baarakɛden ni kirikaranin ale yɛrɛ mana na dɔrɔn a bɛ tila minɛnko la a b'a dayɛlɛ k'a bila de. Worobinɛ ko tɛ sɔn o ma dɛ. N'a fɔra ko courant b'an ka fara an b'o fɛngɛ na. Worobinɛ fana e yɛrɛ min bɛ du kɔnɔ i tɛ hakili to worobinɛ na. 11 sara sara na na. Bɔ n kunna dɛ i t'a ka bɔ n kunna. I jɔlen bɔ n kunna. Mana ko da tɛ. Bonjour. Bonjour. C'est toi, monsieur Konaté? Bakari Konaté. Ni mina i ka kalan i b'an suit. Boso. Maro ni e ka baara de. Tiɲɛ tɛ wa? E ma fɔ ne na ko n'a ka di ne cogo cogo ne y'a kɛ ten. Ne fana taara fanga la fanga de bɛna ne bɔ ɲɔgɔn na. Monsieur, temps bɛrɛ t'an bolo i teliya. E m'a fɔ de ko Bakari Konaté wa? Ni ko ko Konaté ka ban kɔni i kana ko giri. O yɛrɛ fana ye chef de famille de. A bɛ se ka na chef de famille fɛ ka se ka na dɔrɔn ko ka bila ɲɛ ten. Maa ne ye sɛ de ye wa? An ka ɲɔgɔn ye a ka to. Mbaa e tɛ ne dɔn yarɔ. Ne de ye Konaté ye. Bakari Konaté dɔw bɛ n wele ko Kiribiti. I y'a faamu. Ni sigida in na ye bi nafolotigi kelen de ye ne ye. Ne ye min fɔ o de bɛ kɛ. Ne ye min fɔ o de bɛ lamɛn. Comme il fait que c'est problème. Me fait quand même. Monsieur, on tient wargo kamade. On ko igan suide. Aywa problème tara. Comme eteneto. Na nsere bi na afa musisa. Ngata. Aywa muso mina yame. Sisa. Comme eteneto. Na nsere bi na le do. Allah sona ma inshallah. Bana ngani ise nga soblele ya famwa le ise nga sombi klichi e global ya famwa derga ne munde fo enyala kabe sone ma domolo ke ma fo kite Chorwa ambe faso de kama amna kama abe faso kama antona sisa trojon dala ni be dien febe dai dafo tente damiyele o date ay o yiga ko de ay wa bana ni yinga sombi fora kado ni tere ni mache yere abere bata na la sunu an be tien kenema amadu ko mo shila bata na la nere hina ma doila ni kola on do ro fana ka to ni kola sunu be tien merci. C'est Bozo, non? Oui, c'est Bozo. Eh mais, à quel âge tu ne l'as pas fait. Qu'est-ce qui se passe, mon là? Faut être là. Faut-il là?
ayi fɛn dɔ bɛ yen nɔ min bɛ yen nɔ a ɲɛfɔ an ɲɛna mun de bɛ yen e sigilen don tile kɔrɔ i b'a fɔ mɔgɔ min man kɛnɛ ne fɛ ka fili dɛ jɔnni don c'est tonton Traoré Bozo i fa daga wuli teri de tun ye ne Cheick Konate kɔni i ba dun a bɛ yan a bɛ baasi foyi t'a la e sigilen bɛ tile kɔrɔ mun de la mun de bɛ yen non foyi tɛ yen nɔ e fisɔn ni min bɛ yan a ɲɛfɔ an ɲɛna i ye ne den de depuis fa ka dɛsɛ kɔfɛ an ma ɲɔgɔn ye fisɔn mun de b'i la a ɲɛfɔ an ye sa non justement tɔnɔ kiribiti ye ne ni n ba gɛn ka bɔ du kɔnɔna la ko mun kɛra ko yɔrɔ dɔ mana jan ka taa nɔ parce que k'ale tɛ se k'an nadon mais kiribiti ta tɛ du ye dɛ tonton ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko du ye ne fa ta de nka ne fa ka banni kɔfɛ n'a sera ka ne ni n ba gɛn ka bɔ du kɔnɔna la ne tilala ka segin ka n'a nɔfɛ a ka fɛɛrɛ kɛ a ka ne fa ka cɛnw na segin ne ma a y'a yira ne na yɔrɔ yɔrɔ ka di ne ka taa nɔ ne yɛrɛ taara faamaso la tribunal la a ko la bon tribunal mɔgɔw y'a yira ne na juge ko kiribiti de ta du ye ko ne fa ta tɛ du ye non ça c'est pas possible du tɛ kiribiti tɔgɔ la o ne ne fa jɛra fo ka taa s'a ka saya ma du min b'a bolo Bamakɔ yan c'est pas petit ne b'a bɛɛ kalama mais seulement a ka bana kɔnɔna la a ye dɔgɔkɛ de wele ka gɛrɛ a yɛrɛ la i b'a sɔrɔ a y'i profiter o temps de kɔnɔna la ka papier ninnu yɛlɛma yɛlɛma à son insu mais ni Ala sɔnna ma nin ko in ne tɛ nin ko in bila tan ne dagawuli terikɛ muso n'a den olu tɛ se ka to kɛnɛma abada n bɛ nin ko in sen fo a dan Oui. Ça va? Ça va, alhamdoulilah. Ça va bien. Ça va. Bien, merci. Rentre? Non, c'est pas la peine. Ah, ok. Petit Ndenge. Oui? Bozo. Oui, Bozo. Effectivement, on a Fantini pour nous. Ah, oh. Donc, pour affaire passer les boulot kaya. Ouais, au dossier, il y a des boulots tantôt. Ah, bon, mais fait que dossier bien fait non, il y a un fait. Parce que bien inflé n'est pas une matière. Fantini n'est pas une matière. Ya fami. Ouais, bien fami. Bozo faye ne daga wuli teri di. Saya de an fara ka ɲɔgɔn na. Ne ka fɛn bɛɛ kun y'a fa ye. A fa ka fɛn bɛɛ kun ye ne ye. Fa de salen sisan, Fantini de filɛ k'a n'a ba gɛn k'u bila kɛnɛma. Est-ce que i bɛ k'a faamu? Ah, monsieur Konate. Avec des Ça va. sommes bɛɛ di Baasi foyi tɛ yen. baasi t'i la Voilà. a ni ce Baasi foyi tɛ yen.